الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمال نعم كرم محمد نعم نبنجي بكري كروكي نعم كلدو مالو نتلي أمبا عبد الله أمبا لتانو إكاكنا كسبة أمبا لتانو دمبيا تورو تولا تورو شيتوا أمبا لتانو أيوة الحمد لله إيه ردو بوني كاكنا تورو تنا دمبيا دو أيوة تورو شيتي سنيوان الحمد لله بارادو بارابي نبارك نيغون بكري بلي فانا بي تبارك الله أفلني ujara ako ne benga bina abla benga tafa am benga ko abla benga bina abena dondo abena yelma be do kumala aywa koroto ko jugu de menani saraji gu cey sigatola karamogo Muhammadu nam hakli maw ko dugu jeti teme dugu ka parce que ka doko oui cey da blay mo ni fi do wara tugo sokono i joro o kanga to yide ayo ko kanga sara momina nam anna do na do ya be akanga sara la akoteta akan akote pa kuna tugushina o habi makele ko ni tara dugula ni ko duguni ngaja o dugora ba ko fede o chen nyama ablay dante gyanlaw dante fuila o do be faka foni dante kola ko dugu fana dogora tugo ko dugu tigi bala de okay fune chen ko kera tugo tigi bala de akowe ko kera tugo nam tigi bala akuma korowi aw ko ma fana tigi dugu tigi ni ti dugu la da ni dugu sigi woronde o kagere e to na man keto dugu tigi ya bla kagere ne dugu be di dugu tigi de ma munu ni oluba gundo do munu ni olu ye bela jerenga misali bo munu nyem hake ka kondo no nyi nga blankoro ka dugu kalfaula abla dondo bi na to fina ayo karamo ma nam chukurba do konima ko fa tiens o taye tien ko ni fa dugu tigi ibse ke dugu tigi aywa ibata tienna ko menel fa mami ko ni ba fekel ma fekala ay mo ko dele magara kana ko abla kuma mfani ali nyinga ata nyefole retala kuma ali bari magalera de kuma galera magalera ci ko ba do fone de ko ni fay dugu tigi ibse ka ta tienna fotal ko meni fa el mami ko ni ba fekel mami fekala abla kuma galera agala atuli mo ke ebise ka fa chen beta nga fa kalami bi fala no kalantela ese ka chen tade ai ne même ko fo mo ya e nyom bla sradi bonyen bi ko abla fi ike mo butike la tike duni barala ni sigidi ni chen ka ngata abeta ni dalumuni fi ko la ben ka kondo no nyen ja ko ma fo de agalera bismillah nek Abdoulaye nam amba funga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumae bi mekalot le ngoni kele sama fla ani ngoni kele abla shiraire la ala kant le herela amin gafo bambulu gafo be amba demne information balawa information mi manakala nam cheba min be premier ministre la en fait bi Mokhtar Wan gouvernement croix a osigili ko ba fomi ma ko le rattaché ko kai wala kai ayi wala ay funi able ka ba kele nabi aba sagola wa abe bara le jamana dembe nyin kelme ki nyamada ama ka dulon te mola de mo de dulon Mokhtar Wan nabi ka kodo makon Allah akbar ko bayde aywo ni M5 grente ko anjona ni an nabi kana fara auka ko nga fara de auka blon ne ko do la de ko be ni wa obena an man ko ka anga la ni folo ka anga mo wore ka anga la ni ko lu ke komina so ko kunun tai ko lu tigu fulla de sente mamu ni olu surna doni kala M5 kono o ya wajibi ka fo sente a chili ko ni sigile o de mabi fake chidi fake chidi ola sa mi U15 Guinée Conakry ko Mali ko Congo Malimbe ka ontola chini aka akotiga ko kelila ben ka kotiga sano atubarakallah mi terrorisme kelali jensengan tomba ako G5 Sahel o kanana ke togo mati kumbi no ko o ke barake wa ka barano akeyi aywa l'indicateur du renouveau Dakar kelina ako Malik Diaw ko Malik Diaw bek mayibi na beta mala mamni yonche
ka akinon ke kelenye ko kada kan bi anga geleya asira kunamando labi bandao aleni Mokhtar Wan ani madamado munu lui fanga binke utukalo tleta ani sheki ko ablay ko lu musiki ko korode ma mena mada munu ni wa uya jatemene ko ni maliki jaw kuma isendo kodola ale mi conseil national de transition kotigirai na ko mi sendo la awa kunu bula bela jele alamsa ka ke ko naturale de misedi ka maukala misedi ka tama mauni nyonche akli nyantigi ka mauni haklu farfara konka ko kumina se kunuma do la bla ka akuntna jade fonko nyonko sira kunuma la ko nganga kasira dondo nye kada ka president le transition ko akumefe ka gentil mamunu nulu ye Ibrahim Bakar Keita ka fanga firi sorasi cheduru ko president Bandaw kumeve ka kelenta ka bola ka ko mabo gouvernement abla yode kunye ko gelende kuno ni kuma infora ko yani gouvernement ke remanier ka mo joro falen ko bi gela politiquement de euro ko ni amase ka ke ketola abe gela to aba juguya abla mi entem ka grevu na fora ko tako folo fe be akololoi tako flana ambe sensena o la ko kala kam kunda bi akube nyuna bo bi ya dogodman bu su travail la tako flana walma anga nduni njigi walma fen fora anyina anno dangi ako bela jelembe dom bi bu su travail la d'accord mi jamana kunti kalatai présidentiel nimbulo daleno février kalot le mani wolom la sama flani ngwa ani fla Cheikh Ousmane Madani Haidara kaya aka tondu ayu wele kafo aye mata miye matleni mami ni horondo mami ni dana nani dana kaka bete dana maide o ka gele police matela ablay mi danga jamana demsenu munum be mi o yelokol demni aye mo luka lafasa kulu ko munu mbefe ka isendo a comité masinaina fem be ki isendo ala o ka politique mamla deme digi ko kelen mi mami be joron yinna mais waduru o sarali ma wajibi ni ima joro soro wajibu kera waduru kera falaki kasela ni ma flay kulu flay munu du kongo mali men kon kama de seleme ka ben kula dugutiya era nyini rela o kasela yi o ka kalfa dunana ani fula dunana tadi do ablay nyaro covid-19 nanfolo min kan ka sara a segesegeli numa nanfolo donindu mimbe nanfolo mimbe sara o segesegeli barawla ako bi munu ya barakela wi ko famya awa nanfolo min sorola oka ku ye nanfolo yingula yala teme agent de l'INPC cheboma thanks kumana isa isina yugo alemi lettre blakata lettre mina sigala lettre do paiement ako ube ako samangata pour économique yerela isa sinago mi furba nam fulo ko yere union européenne awa ko ayaka deme ayiremne demena kanyashi malima ka sababu ke surasu oluka sarako avec ketro mina amajawiye wa lube fa ketro mina ni bobe ka kalama me hakemi beta uma tianrela o kedon o la sayanu o ko bela jelenge lajia ino européen ja le ni robabe anga surasu sarairela armée malienne awa mi se favor milliard binani adinani o tarafu falaki fe primte dore nanfulo min kan kaddu mawla ka bara herema ka ke demenye walma wi bara min ke ni uli tantuli ani la fasali kaka galabu kuradula o ko min nganga do dondala o milliard binani ani naniye ko tarafu falaki la mo te tatugo don ola ayo union nationale de travail du Mali aye la yini ke barabla re kum folola ko tiana furba barake euro ani euro mun fene be mi oluka kulu ni wentembe barake ngonfe o ka bela jeli sunsurula Kledu konnal ngol fuitala
Ablaye nende kuma yɛrɛ sanksi ka kuma yɛrɛ l'indépendant ye mun fɔ indépendant kuma na ko émission d'obligation de relance nafolo min kan ka don mali ko la kɛra mali bɛ yoli la nafolo min kan ka don a yoli la ko araba tɛmɛnen sugu min bɛ jɛkulu n'o ye UMOA ye o jɛkulu mali sera ka sefa wari miliyari 65 mali sera ko o wuli kada kan ministre min bɛ bi an n'a sɔrɔ baara solosalalen do fɔlɔ Aluseni Sanu ale n'a ka jama a kɛlen bɛ k'i lamununi ne maa minnu ye u ye sɛbɛn min bila a y'a to UMOA cɛbaw dara kuma la wa u sera ka mali ma k'o kɛ bilasirali ye mali sɔrɔ bɛ se ka siran sɔrɔ cogo min na o sefa wari miliyari 65 ni mobili dɔ ye mobili min ni mɔgɔ ta mobili don ale min bɛ intelite ale ni Gawo bila ɲɔgɔn ma ko o yɛlɛnna janfamugu kan a maa 16 olu tora la minɛn caman tiɲɛna a bila nin tɛ ɲuman ye dɛ gouvernement kura min sigitɔ ye nin ye ne u k'a ma ko gouvernement d'ouverture et de mission gouvernement min bɛ dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye wa cikan de b'u bolo k'a fɔ aw bilara baara dɔ la yanni kalo 18 forili cɛ Mukutari Wan ko a kan ka maa fɛn fɛn kuma ɲɔgɔnya k'u hakinan dɔn n'u bɛ don n'u tɛ don a ka dalu ye minnu ye k'a tilara baara bɛɛ lajɛlen na kabini kunun Ablaye ne ma wele e dun donc barama ba ne mbenge ma wele barama ba vaccin dun ayi vaccin ta do ne wele na do Allahu akbar fulado bakari SDM no ekulu min be an tumura ko tola aw kale ya yira ka fo M5 RP na kanga do gouvernement kono aw ko joro duru ministre joro duru kanga da ama ato duru o ketla UNTM le ni an la jamana société civile côté kinga mamun sigilon to lu ni nyonci aywa UNTM ka ningere buni segal min be ministère du travail la kaya nyini Sénégal fait o kɛ gɛrɛbuni k'a bolo kan yanni gouvernement kura kɛ sigi ale kɔni ka kuma kɔrɔ ye sina fɔma cɛ da ka dɔgɔ burufiyɛ la a ka da ka dɔgɔ burufiyɛ la o la sa sina bɛf n'o ye syndicat ye minnu bɛ banki tɔgɔ la olu kɔni y'a yira k'a fɔ bankiw kɛ virement de salaire kɛ wa min ye gapu ye ani nafolo min bɛ maaw bolo minnu n'olu bɛ to ka nafolo bila sira yɛrɛ ma nafolo lakanali yɛrɛ ma u k'a to olu kɛ se ko olu ni banki kɛ se ko o baara fɛnɛ kɛ nouvelle horizon tuma na nouvelle valeur nouvelle min mana k'a la fona kɛra BNDA o ka session de conseil d'administration ta ko 140 yɛrɛ banque verte min ye nin ye wari b'u bolo dɛ a ko a ye nafolo min sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma san tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛn san 2020 k'o ye sefa wari miliyari 8 ni miliyɔn 200 bɔɲɔngo ye a front social Ablaye n'a fɔra ko UNTM cɛbaw bɛ wuli ka jɔ la u ka hakɛw nɔfɛ maa minnu fɛnɛ n'olu ye kasobon kɔlɔsibaw ye Ablaye olu fɛnɛ kelen ka a boloda k'a fɔ o nata baarabila la dɛ wa tile 10 o ye o dɔgɔ duman yɛrɛ ye ko wa a na daminɛ ntɛnɛn natɔ in na ne fɛn ma fɔ u ɲɛna Ablaye min y'an ka fanga ye cɛmancɛ fanga ye k'a la tɛna mɛn ko u bɛna gɛrɛntɛba de sira a la karange M5 RP a ko ale nata bɔlɔn kɔnɔ ka wuli ka jɔ kɛ i n'a fɔ a dɔnnen don ni wuli ka jɔ min ye juin kalo tile 4 natɔ in na maa minnu n'o ye u kɔrɔw ye minnu tun b'a kɔnɔ olu welela k'a fɔ bɛɛ ka sigi M5 RP kɔnɔ ko ka d'a kan maa minnu ye kɔnna ka a ka saya ko kuma fɔ ka tila k'a fɔ k'a dakoloncira olu solila u ma taama k'u solila u ma taama Ablaye ne de kɛrɛfɛ Mali d'aujourd'hui kuma na ko siga kelen bɛ k'a fɔ min ye permis ye permis ni o ye dama sanu ɲɛwule yɛrɛ ɲini yɛrɛ ye ni o kan ka kɛ little big meaning mɛnan koto o tali ka a di ni little big ma directeur min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ bitu gold tɔgɔ la o ko jan ha kɛra kɛnɛkanko ye ale bɛ ko dɔ ani ko dɔ ye a ye walan sɛmɛ Mali Tribune o bakunche Mali Tribune Covec EGK Ablaye ko sugu baara min tɛmɛna Covec ni EGK maaw cɛ ko o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 100 ani miliyari 40 bɔɲɔngo la an ka sira dilan ninnu
sradla mi ni ko la tebena ko vek Mali ni ejekama magan fili dabo ministre min kumbe anga mobili bul ko nuni sra ko nuna o ko nga coordinateur min be comité syndical to la DAF CPS and DFM primature ani fa bon to bela jelen ko oluwe ni kuma fo ka ko dondo nyede ka kara ko do be abla o jegenen do ko ta do be tala tlen to mina abla somra na kuma tellement ni Mali tribune Kamaro Madou. Non. Formation nani tumbeya. Watmina Moriboni Moussa tumbeya. Lutundo Balel. Fasseur Tado. Côté bas national. Bafou groupe dramatique. Ah bon. Ensemble instrumental du Mali. La troupe préférée de Modibo Keïta. Les ballets maliens et le bâtiment national. L'orchestre national. Nous avons une formation. Modibo de nous façon tokola. Le tumbe façon nyana jake. Ah bon. O tumbe ma façon de nyana bo. Ni duna babinana. Assemblée nationale qu'on y vient de couler aussi que c'est tout. Assemblée Mali, Assemblée nationale. Ensemble. Vous avez n'y a qu'au Mali tokola. Tiens-le. Ballet malien tumbe fait un artisanat qu'on fait. Olu fana kunye ngana wede seconde donko moru tu yukan ayukan première semaine ale di odla ko watini Mali tu ndole ndo nanga sebe nanga seconde donko tu ye sonu yambulu maintenant si dans côté bas ensemble ballet balema ou salendo façon re nyinuko Allah Allahu akbar numbe yo na ablay abes gira nyene Allah bagar bi ya ba lo sira yene na ba ni bes gira ni nous compter avant les années 1960 ouais on do ambe susan ko kuma fo e ba fo kunun kunye ko 60 ze ga funa mako o sigira bale re sigira to mina ani ensemble instrumental mo murbu ka tama do de sen fel la Guinée ne seutre atara ni kulu soro la Guinée le ballet africain de Foudiba avec le Sili National Orchestre le Sili on murbu signa minga ko kala degen kan fa ma from mun be atsa o do be nyuma la am so roba infleni sanfilla na olu ya damine fu falakilla fu be finu ube war frafa nyonga kap tunu san wire batungara abeyan o dalama be nene ko ngo kera nyana batungara te nyana ma yala niwa edu ngodi baxi aywa baxi fevo et puis Moussa ka watila ni be assemblée la ni be côté bala ulu mu bla barado la ni kala soro be fendo ni dima ko sobe o be dabla sa aywa atene abla ako cheno aywa note mko kunta do ni kono kasoro imanga na ya soro de et puis pour ka ko ko soro ka ka soro ministère de la communication la ulu woluma ubutane ortom la ou produit satana France ka disque ka warmine nunu sigilin beti fuite fuina o fana adama kodo o bekara no blay dumbia jite kambe inshallah